An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bɛ bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 16 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkoloma kɔnɔ ye bi o tile 23 jatela san kalo 8 don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ tarata don n'o tun ye kunna sinigo ye wulikajɔ kɛbaw dire ale bɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ na u ye wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin o polisilakaw olu dagayɔrɔ ma o kɛra so ye polisilaka dɔ n'i y'a sɔrɔ ni torula ka gendarmelaka dɔ jɔngɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo Bamakɔ kɔnɛ na garantigibu yɔrɔw la cɛ dɔ ale muso jiginna ka taa muso bila labitani muso jiginni na k'a bɛ taa minɛnw ta ka na o natura n'a furumuso bandi dɔw de y'u kunbɛn n'i y'a sɔrɔ ni ka sɔrɔ ka marifa ci u la ka moto minɛ k'u ka nafolo minɛ k'u kɔfɛ u tatɔ la ka tila ka marifa ci u la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɛ na fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lujuratɔw olu ka baaraw ka se k'olu bila hokumu kɔnɔ na o kɛra sigi dɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lase ma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ la dire ale ni Tɔnbukutu ye kilomɛtiri 100 ani kilomɛtiri 20 hakɛ ye dire yɛrɛ sugu ye tarata o tarata maaw kɔni kamana gannen bɛ sugu ka jɔ ka ban hɛrɛ la k'a sɔrɔ waliyajugukɛbaw mana waliyajugu dɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma k'o bɛ kɛ maa dabalibanko ye kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ kalo 2 bɔ ɲɔgɔn décembre kalo tɛmɛnen u ye wulikajɔ kɛ direkaw fɛ yen polisilakaw ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin olu ma polisi kelen o ni toro la o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ yɛrɛ ɲininka la o mara kɔnɔ la ye u ye wulikajɔ ta tuguni maire dɔ bɛ n'o ye Bɛga maire ye ka tila k'ale fana minɛ o tun bɛ kɛ ka waliyajugukɛbaw ka bolo kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunnasinko tarata fana k'u nana u ɲɛsin polisilakaw ka poste ma ka se ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin ma ko a sen fɛ a ko nin kɛra ka marifa ciw ye polisi kelen o ni tora gendarmerie dɔ ka tila k'o jɔngi tuma min na nin kɛra ko waati kelen kɔnɔ na wulikajɔ tilala ka kurakuraya kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka lakanabaw fɛ ka ɲɛsin ma maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ nin waliyakɛbaw ye maa caman ka fɔla nin yɔrɔ ninnu na tarata o tarata ko nin bɛ kɛ ko fɛɛrɛ kura de kan ka sigi cogo bɛɛ la ka se ka nin bolo kan an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya commune Mariko kɔnɔ na yɛrɛla k'a fɔ ko jariwala tigilamaw dugu dɔw bɛ yen nin waati in na kunna siniŋo u taara ka taa fo o dugulaka dɔw ye ko foro nɔgɔw olu ka ye ka to yen ko sira dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya o siraw kɔni olu fanfɛlaw nin waati in na ko k'olu ye k'olu to yen tuma min na n'u y'o kunnafoniw cari sigidalamaw kɔni jasiranna wulikajɔ taara ka kunnafoni ta ni ka ɲɛsin jamana lakanabaw ma an bɛ yɔrɔ min ko bi maa caman kɔni siralen bɛ o yɔrɔ la yalima kungolataw k'a fɔ maaw kɔni dayirimɛ bɛ sɔrɔ o foro kɔnɔ la n'a fɔra ko k'o baara jɔ k'o ye dabalibanko ye kuma kolomara cɛ dɔ la wulikajɔw bɛ kɛ sen kan ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ maaw bɛ se ka lafiya u ka sigida kɔnɔ cogo min an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi Ala ka sabati ten n'an bɔra yen kunungo garantigibugu ale yɔrɔw la cɛ dɔ telimani bolola dɔ muso 2 de b'a fɛ muso kelen o kɔni gɛrɛsɛgɛlen kun don kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ u bɛna taa yɛrɛ sɔrɔ waati min na n'o ye u bɛna jigin a y'a muso ta ka taa n'a ye labitani muso jiginna u ko k'a ka taa minɛ dɔw bɛ ka t'olu ta ka na a taara o la ani sinamuso dɔ in a n'o bɛ ka na ɲɔgɔn fɛ waati min na bandiw y'u kunbɛn o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se k'u jɔ u jɔra dama ka tila ka u gosi k'u ka nafolo bɛɛ lajɛlen minnu na o kɔfɛ u taatɔla fana n'u ka moto fana ye ka tila ka marifa ci u la yaasa ka nin bɛɛ lepiratigɛ an ma Morikɛ Kulibali ka bɔ dɔgɔ firi pelukan na ale badenmuso yɛrɛ de muso in tɔgɔ ye ko Ami Kulibali muso min bɛ ni marifa cir'o la a kɔni bɛ Gabriel Ture nin waati na a badenkɔrɔ ka di waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan e jɔnnen ka bɔ mini ne Morikɛ Kulibali ye ka bɔ dɔgɔ firi nka nin waati na n bɛ Bamako yan Morikɛ Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ ko i dɔgɔmuso kunungo sɔgɔmada joona fɛ ko ani a cɛ k'u tun bɛ moto la ko bandi dɔw y'u kunbɛn ka u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ o kɔfɛ ka tila ka marifa ci u la i dɔgɔmuso k'a sɛbɛkɔrɔ jɔngi a ko kɛra cogo di ne dɔgɔmuso a furulen don Bamako yan Garantigibugu ale n'a cɛ a n'a sinamuso garisɛgɛlen kun don dugutilama fɛ su minnu waati cɛ ye a sinamuso in ta garisɛgɛlen k'o ta ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la o jiginna o den kɛra muso ye dɔgɔtɔrɔw k'u ma k'u kɛ segi ka na u ka na jikalamaw ni
dumuni dɔw ni libitɔn dɔw labɛn ka taa di jibatɔ ma ne dɔgɔmuso n'a cɛ sɛgɛla ka na du kɔnɔ ka na o fɛnw labɛn sɛgɛmatɔ la ka taa dɔgɔtɔrɔso la 3h30 waati bandi cɛ 4 de bɔra k'u kunbɛn ni marifa ye marifa bi 2 bolo bere bi 2 bolo o yɔrɔ bɛɛ u y'u arrêté k'u jɔ yɔrɔ min na beretigi ye ne dɔgɔmuso cɛ ye ka sin ka bere kɛ ka walo a jakila ten fo ka a fiɲɛ ma k'a bɔ moto sanfɛ ka moto bɔ ka moto bi ne dɔgɔmuso yɛrɛ u bɔra ka bi o labana ka wuli k'a jɔ u ye marifa da jɔ n dɔgɔmuso cɛ in ten na ko wari b'a kɔnɔ k'a k'a bɛɛ di wari fɛn fɛn kun b'a kunna o yɔrɔ la 40,000 ani kɔ a y'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a d'u ma u y'a ka telefɔni minɛ ka laban ka ne dɔgɔmuso in fana ka telefɔni minɛ moto yɛrɛ min b'u bolo n'o ye telemani ye ne dɔgɔmuso cɛ ka moto ye o labana k'o de minɛ ka yɛlɛ o kan u taatɔla n'o de ye u sɔrɔla ka mugu ci ne dɔgɔmuso n'a cɛ jɔlen na donc kisɛ de taara ne dɔgɔmuso sɔrɔ a kɔnɔbara la ka sɔrɔ k'a jogun kɛ cɛjugu la u taara ni moto ye u taara ni telefɔni ye u taara ni wari ye u b'o kamanagan na waati min na telemanitigi dɔ tila ka na bɔ o kan u y'o telemani in jɔ ne dɔgɔmuso cɛ in ye i fa ni dɔgɔmuso kɔrɔ k'a du u ni ɲɔgɔn cɛ u sɔrɔla ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ sɔrɔla ka fɛɛrɛ kɛ ambulance wele ambulance nana ta ka sɔrɔ ka taa n'a ye quartier Mali la o quartier Mali mɔgɔw y'a labila k'u kana Gabriel Touré la an selen Gabriel Touré la waati min na joligo problème nana ne yɛrɛ ye joli bɔ ka k'a la n bɛnkɛ dɔ fana bɛ yen o fana y'a joli bɔ ka k'a la ko ni ye kɔnɔbara in de opéré ka kisɛ bɔ kɔnɔbara in na an bɛ waati min na ko sisan a ka fisa dɔɔnin ka minɛ kunungo la ka n'a bila ne filɛ yɔrɔ min na bi to ko ni si de tɛ ne yɛrɛ kɔnɔna bilen n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin de bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ nin waati an ka lakana tigilamɔgɔw olu de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kunna ka tila ka insécurité de bɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kungo kɔnɔna n'i taara i b'a sɔrɔ insécurité bɛ yen mɔgɔw bɛ ka dugu kɔnɔna jateminɛ ka tila ka na ye don o don dɔ bɛ ka fara insécurité kan daba ye sɔrɔ tan ye k'a sababu kɛ kamanagan yɛrɛ parce que an b'a ye k'a fɔ tuma min na marifa bi fanga tigilamɔgɔw bolo ka tila ka insécurité bɛ yen o tuma n'olu bɔra fanga kunna an bɛna kɛ cogo di o de bɛ ka kamanagan bi kosɛbɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye morikɛ kulibali kan ye telimani bolola min y'a sɔrɔ n'ale furumuso ni marifa cira ale de la a opérela ka kisɛw bɔ a kɔnɔ min bɛ k'o ɲini setigiw bɛɛ fɛ ala ni kira jati kosɔn nin yɔrɔ in na maaw ka ɲini ka dɛmɛ don a ma Gabriel Touré la a bɛ se foyi tɛ cɛ ye tuma min na muso bɛ jigin a tun taara ka taa wulikajɔw de kɛ ka taa kɛrɛfɛdenw dɛsɛ hukumu kɔnɔna na ka taa nafolo dɔw ɲini maaw fɛ ka tila ka na nin ko la moto taara foyi tɛ yen muso jiginnen don muso furakɛli wariw opéreliw kɛra kunungo a bɛ Gabriel Touré la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala a se masaramani setigiw tulo b'an na ka se ka dɛmɛ ala k'o kɛ ka alaya kosɔn an kelenna bɛɛ lajɛlen k'a kɛ bi sini k'a kunbɛn ala k'o hakilila ɲuman dan kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye lujuratɔw ye olu ye ka dɔ fara ɲɔgɔn kan dɔ n'i y'a sɔrɔ sigira sen kan fara ɲɔgɔn in kɔrɔ ye fɛn jumɛn yɛrɛ de ye a ɲɛma Astan Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn an bɛ yan nɔ lajɛ min na an b'a fɔ ma ko conférence an b'a fɔ an ka partenaires ye a ye na aw bɛ cogo min maloya tɛ yen différence t'an cɛ an bɛɛ ye kelen a ye na an ka kuma minnu yɛrɛ bɔ aw dusukun na min b'aw tɔɔrɔ donc bi an ka conférence yɛrɛ objectif b'o de kan an ye thème min sɔrɔ bi o ye droits humains ani handicap ye n'o ye mɔgɔw ka hakɛ ye ani lujura mais an ma a spécifier an ma angli yɛrɛ ta mais a bɛna choisi an ka partenaires de fɛ ala ye minnu garisigɛ kɛ lujura ye a bɛ se ka k'olu ka kalanko ye a bɛ se ka k'u ka hakɛkow ye i n'a fɔ ka se ka taa justice la a bɛ se ka kɛ hali dɔgɔtɔrɔso la tagaw ye accès aux services sociaux de base i n'a fɔ n'u taara dɔgɔtɔrɔso la est-ce que u bɛ se ka yɛlɛ escalier ninnu fɛ donc olu bɛ se ka faciliter cogo di donc an bɛ o kumaw de kɛ bi k'a lajɛ ni proposition de solution bɛ se ka sɔrɔ walasa an bɛ se ka problème ninnu résoudre an ka détenteur de droit ye laɲini mun bɛ projet in kɔ o ye an yɛrɛ ka partenaires bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye cogo min na parce que Voici ye programme ye nin ye an ka première phase bana bientôt on va avoir 10 ans d'exécution donc an tɛna to Mali la yan badabada mais hali ni projet in banna bi sini ma an ka partenaires ye fanga sɔrɔ comme association locale ni ONG locale u ye fanga sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ ka hakɛw ɲini u yɛrɛ ye u bɛ se ka personnes handicapées ka hakɛw ɲini u yɛrɛ u bɛ se ka musow ka hakɛ ɲini u bɛ se ka denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw ka hakɛ ɲini u yɛrɛ ye hali ni Voici tara an ka activité ninnu yɛrɛ bɛɛ laɲini y'o de Astan Kulubali ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲini fɛn ala k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ka ɲɛsin Segu Deja arrondissement polisiso ma n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ tarata don su wɛrɛ fɛ n'i ka dugujɛ kunun araba la maa caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ Segu bi nin kɔni ye dabalibanko de ye wa nin kɛra so n'i y'a sɔrɔ jɔrɔna ko kɔni ka se k'a ɲɛsin olu ma tiɲɛ don u tun bɛ gɛlɛya mɛn kungo kɔnɔ na ka tila ka n'a kɛ dugu kɔnɔ na Segu yɛrɛ ko fɛɛrɛw ka tigɛ joona joona ka se ka wulikajɔw kɛ lakana u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an bɛ dugawu kɛ maaw bɛ ka kule n'a ye cogo min na yarabi ala ka sabati jamana in ka basigi n'an bɔra ye jiko yɛrɛ bɛ se ka yakuba cogo min na o kɛra lajɛrɛba dɔ kun ye an ka jamana kɔnɔna na a ɲɛdɔnbaw fɛ o senfɛ min ye Doro Bokum ye
ale b'a ɲɛfɔ an ye o ye sigi min kɛ sigi kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. O yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ba de Sahel jamana de don. Donc a ka ca ni san 30 ye sisan san o san 22 mars n'o commencera an bɛ journée mondiale de l'eau an b'o célébrer an ka jamana in kɔnɔ. Ɲinan ta o suscité ye min ye an ka journée mondiale de l'eau on conférence des Nations Unies sur l'eau olu de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn. Donc thème min taara ɲinan a fɔra ko exactement an bɛ se ka changement jumɛn de la nati pour que bɛɛ se ka ji sanuman sɔrɔ bɛɛ ka se ka sɛnɛ sɔrɔ. Donc an ko o thème mondial in an ko Mali kɔni b'o o sira kan a mɛnna depuis 2015 Mali b'o sira kan aujourd'hui n'an y'a jateminɛ yɛlɛma min na diɲɛ ɲɛfɛ o yɛlɛma yɛrɛ déjà bɛ Mali jamana in kɔnɔ o yɛlɛma fɔlɔ o y'an ka président de ye an ka président de ko ale ka fond ka bɔ o 2 tiers ka bɔ alloué pour que c'était mieux olu ka se ka ji sanuman sɔrɔ. O déjà o ye yɛlɛmaba de ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jorobo Kumu ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jiko ka se k'o sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra ye office Niger kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya cikɛlaw olu kɔni kɛra nɛgɛni kuma caman fɔr'u ye kabini sɔmiyɛ tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko angɛrɛ kan ka bɔ Irisi ka na ko angɛrɛw bɛna avion na ko mɔgɔw k'u hakili tigɛ fɛn bɛɛ kɛra k'a kɔrɔfɔw fɔ jamana yɛrɛ ɲɛmaaw olu fɛ bɛɛ y'i hakili tigɛ foyi ma kɛ angɛrɛ ma sɔrɔ angɛrɛ min sɔrɔ kɛra bɔrɔ fila o yɛrɛ bɛna waati o y'a sɔrɔ dɔw y'u ka malo yɛrɛ u dɛsɛlen a bɛna ɲini ka kan dɔw ta donna kɔnɔw la ka ban maaw tor'o la o kɔfɛ u tilala ka wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛmaaw sɛgɛrɛ k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ balalen kɛ tilema kuma malo u k'a ma ko contre saison u bɛ se ka kɛ cogo min na wa a yirala k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma k'u bɛna dɛmɛ o la o waati kelen kɔnɔ décembre kalo yɛrɛ bɛna se waati min na fɔra ko angɛrɛ dɔw yɛrɛ k'ulu kɔni sera ka ban k'o bɔra jamana wɛrɛw la an ka jamana ma ɲɛmaaw olu ka kɔrɔfɔw ye nin ye ko a cimɛ ko n'Ala sɔnna ma fɛɛrɛ bɛna kɛ wasalanko ta fana k'o baara tɛmɛna ka miliyari dɔw to yen n'o tun kan ka subvention ye k'o wariw ni Ala sɔnna ma k'o fɛɛrɛ bɛna kɛ ko k'o bila cikɛlaw ka bolo ka bɛɛ taara foro kɔni kɔnɔna na ka taa sɛnɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi maaw kamana gannen don suma min sɛnɛ na nɔgɔ min kan ka kala n'o ye angɛrɛ a ma sɔrɔ o ye kelen jamana tun kan ka fɛn fɛn k'a kɔnɔ la a ko kɔni kɛra kuma ye a caman bɛ yen a kɛra kuma ye cikɛlaw gɛlɛya bɛna ɲini k'u fa bɛɛ kamana gannen bɛ bi kungo kɔnɔna na sanga ni waati bɛɛ kuma ɲɛnama bɛ fɔ a bɛ fɔ maa minnu fɛ i yɛrɛ tɛ se ka da la k'a fɔ k'olu b'a fɔ k'a tɛ kɛ wa a tɛ ka kɛ dɛ o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi délégué de zone dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Ndenbugu zone na Alpha Wulale ale kumana Mohamed Samakɛ ka kuma bara la a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne Alpha Wulale ka bɔ Ɲɔnɔ Ndenbugu ne délégué de zone ye Ndenbugu. Alpha Wulale ko kibaruya ɲuman b'aw fɛ yen. Ɲinan campagne ɲɛbaliya la délégué général tun ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini ka office sɛnɛkɛlaw fara ɲɔgɔn kan ani malo sɛnɛnaw a sera sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaayasoba min bɛ yen ni syndicats ni tɔnbaw b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko bɔn ani k'a ɲini ka Mali malo sɛnɛna tɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɛn kiri ye fara ɲɔgɔn ye kun ye k'a dɔn k'a fɔ malo ma ɲi an ka wuli k'an jɔ pour que cikɛlaw kana yɛrɛ kɛ u bɛ se ka contre saison da cogo min na ka engrais ɲini ka d'u ma jamana fɛ. Ɔ baara mun kɛra an ye taama kɛ ka se ministre de l'agriculture ma an n'o ye ɲɔgɔn faamu délégué général y'a ɲini président de la république fɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na le 19 février président de la république ye Mali collectivité mɔgɔw reçoit baara gɛlɛyaw jira la n'o ye tilema engrais ɲinini bɔrɔ wɔɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na hectare la n'o ye engrais sɔngɔ jiginni jamana yɛrɛ kɔnɔ ni o ye ka u sen don appel d'offre la président de la république en reçoit u y'an ka mɔgɔ 3 de taara délégué général yɛrɛ ale kun ye question ɲɛmaa ye collectif bɛɛ tɔgɔ la Musa Kane ale taara Gopon tɔgɔ la Mamadou Samakɛ ale taara Mali malo sɛnɛna tɔw tɔgɔ la k'u bɛ to ka jaabi sɔrɔ ministre de l'agriculture fɛ yen primature y'u wele u taara papier minɛ an y'a sɔrɔ président ye a sɛbɛn ko sɛnɛkɛlaw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ o diyara ye hami min bɛ ale n'a ka gouvernement na o ye malo sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na malo dun sɔngɔ tɛ se ka jigin engrais sɔngɔ ma jigin a ye lettre ci ministre de l'agriculture ma ko ministre ka analyse kɛ anw ka faamuya la o kɔrɔ y'a ka jateminɛ kɛ ko k'u bɛ se ka kɛ engrais ko in na tilema in kɔnɔna na ani malo sɛnɛnaw ka engrais ko tɔ la an nisɔndiyara ni bataki sɔrɔlen nka k'a minɛ o don ka se bi ma Mali office malo sɛnɛnaw ye ba 13 de turu kama an filɛ yɔrɔ min na an ma jaabi sɔrɔ ministre de l'agriculture bolo ɲinan cikɛlaw ye juru min ta k'u ka samiyɛ baara kɛ salo samiyɛ yɛrɛ juru yɛrɛ ma sara ka ban donc Gopon de y'a ɲini cikɛlaw ka contre saison da wulikajɔ ninnu de kɛ engrais bɛ se ka subvention bɔrɔ wɔɔrɔ ka di cikɛlaw ma tilema in na o tuma ɲinan samiyɛ juru bi sara tila ka samiyɛ kura nata in fana ta baara boloda anw hami ye mun ye président Assimi k'a lajɛ a ka contre saison engrais di anw ma tari o tari bɔrɛ wɔɔrɔ samiyɛ engrais fana a ko assuré. Nin bɛɛ kɔfɛ halisa ma jaabi ɲuman sɔrɔ fɔlɔ wa. Ali de an ma jaabi sɔrɔ ministre m'a wele an ma jaabi sɔrɔ malo dun bɛɛ turu la
tar batan saba ngoni turu la kaba na forla cigala ye malo turu malo kisabi keme na jamana kono bi ambe mu nyini jamana kundigi fe no asunu goitari o bu ci cigala bebe akko operateur wara be no bi na fa DPA barma dugure ani kawde keni feve kera nunga na fulu bala kuma an kani wari nun kani na folo ngamba do wari tutaute yube kasme tigala kala ambalo dan ka foni tu alfa wala le kanyi momat sama ka ma barala mate dore de femunu forwi nu sona kata jurujuguta kata malo sene ka fo ko jamana bena nogo di foni roina tamabo shimabo chigela jamana konena malo kilo bi bebe ga kulo ka fo ko suma ko ni ka songo ka gele ka soro wati mina nene bin dona uta mina wati de a gele fonfembe a shiti biye yoro do lakana bala tingele me ka malo balika sene ni ya sene wala ma bi jeni ka klak o gele ya toy do ba sene ulu ka hakay mi no e nogo dili jamana fe o te ka soro abi fo sanga ni wati be be tegere fo akele me so mamunu chigala nyema we yoro ulai nu be kleni ya restra ka kanya suga sigida mauma adobu na yini ka dese ku sigi abi fo ede ebta fo nyema we ire dama la munu be nan negative ro fana ulu ba fie ku ka pai ka be na timere ebita u fika sigida la mawe sigida la maw to ulu donde munu mi ta chi fulu ede no u dowe u bolu de do akele sama we ku dese ka sugu ga sigida la u do dese le mebi ka min fo ni roina sigida nyema munu be kerene na marabolo nun kona no e chikela ko tonwe ulu note a forwede wa we hakla pitikaka ka be ke na make jamana nyema u ajelaki bolu de kuna be femi fo u kala je u kani yoro nu ko bwa ma min tseke akana fo ko be na ke sisa mimi tseke ukake no kera nemi forada mo be kala turaka ambe dugo ke ala ko ke note ambe rom na bi na la ma faranga chige koni akelebe sige la here foite chige la nga jamana kona na fura koni fana be ka fura adobe dola jurujugu koni marsikalo minambo kona na jiso masara kalo ibe ka mana koni be chige ro la bi uka fera be ga chige la ukasigo kolo so note jamana ngona gele kona bani bi gele ala ko klasa bati namburai je unu e mamunu be nulu be nyamango bara ukasigo lu ya ko nyama cheli je do be nulu be wele ko gamu uye franya ngake bananga bugu wi masiko na la kutake saneni bara u bara usenfe uklela ka jonjon dawdi mado ka timana ja sebendo luma o senfe mi Fatmata Touré ale ko mfwa senfe mo watsa ga ma bara la ufle wango ni chana ambe barake nuwi nu taranya mabo amba tomo ama mana ni mine miseni minbe ambo luwuluma angarzige mine ambo sorala wantoro chokola no be barake bo sagara yere nana ne bla aka mo fe chana me barala tige na madu ne na nyonche luye dogono yene koroboro sinango ya de ba nyonche bo bonye tora ni nyonche alsa amba fulika ala ka deme aka bara nyumanna ala ka garzige fune ala ka lainu sabati problème e kon ye mini nyama bonero di ko tambulu anga mo be sege koju be sege trop bonero tambulu wallahi amalo na ka foni tu Fatmata Kanyi bara nyire anyema ni asoro yi Amadou Sagara allez directement min fo au flé. Amadou Sagara, donc directeur exécutif du GIE Gamou. Vraiment bon bi ni son jalen de bon Kosowe ni fête Koso. La fora bon ko 8 mars oye muso ka bon fêtier. Bon muso dronte bon mais tiaou fana bon bala parce que muso be yoro mina tiaou fana be tiaou be yoro mina fana bon muso bon be muso ni u sona u bi se ga yelema do bon u ka famille kono yelema do u ka du kono ni aboro du kono u ka jamana kono u bi se ga bon yelema do fana ambalo dan ka foni tu do kono ke kanyi Amadou Sagara muso nu sona ko bi se ga yelema do jamana kono na du kono la kabila kono na mbe dugo ke waklami nabi ka fo ala ka sabati na mbura ali bi wi barso ko kono la radio oxygène musoba mi biya niya sorno be kuna foni di kaseka blastrali ba ko kema we kutu ga sigida ko na la Safiatou Balo kodo o musoba yi ale koni 8 marsi ale attaque femi aka ton no ya soro e ton mi no we ale ka teria ton yi u ya yire ka foku be franyonga ke kaseka 8 marsi ke dina yere ko na muso jora mu muso ere mu ka muso timinanja du yere ko na la nyeta la ina fo Safiatou Balo ale be barake ketuko mena ko ketuko kele deta u ka 8 marsi ka nyema ni wajul belele wa mingara INS ko na la Bamako ko na la akene kan akere ni suja ko bay moko ba fambale le feka wajul kela ba Mamadou Konate ale ka jamakulu katase mi ezigirida la uchama ulu tumbe kene kan yiri majo ma ba bele yiri tumba kene kan katase Bamako kin bele yiri do ma tumbe kene kan asenfe ayanga kuma baradi mado Madame Sagara Bintou Mahiga katase balala ma umi yiri tumya dimba ulu kuma mifo angulame Madame Sagara Bintou Mahiga victime ka présenté de ya ye ansere ya Safi Balo ka 8 mars bi ni maye mabuyi Safi keran fe akonya baye o jirala na kenen kaya bi an ni so diara kada mun ka kera muso baye
a ye diinɛ mɔgɔw wele an ye 8 mars fêté an bi ala de fo k'a barikada dɔrɔn ya rabi nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman ala k'a d'an ma foyi tɛ anw da an bɛ Safi barikada a kɛra an fɛ ala ka k'a fɛ vraiment motion barika bonyana ma bi kosɛbɛ surtout malimatu yɛrɛ ye min fɔ ala kira ye musow bonye cogo min na cɛ bɛɛ k'i muso bonye n'o kɛra dɔrɔn jamana bɛ basigi an bɛ lafiya de ɲini an ka jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen sago d'an ma jamanadenw sɛgɛnna u tɔɔrɔ la vraiment musow tɛ foyi fɛ lafiya kɔ ni den sara muso ni cɛ sara muso ni du cira muso 8 mars tiɲɛ don an b'a kɛ an ni kamilen don togodala muso maa minnu ani kasara kɛra muso minnu kan 8 mars ka kɛ sababu ye ka jamana fantan ni naani k'a bɛɛ lajɛlen sumaya. Ne tɔgɔ Madame Kulubali Lala Sise ka bɔ Bakɔrɔbabugu la Kulu sanfɛ dɔw b'a fɔ ko bala la an bɛ 8 mars kɛnɛ de kan bi Safi ka kɛnɛ an ka 8 mars tɔw bɛ dunu ni balaw ta an m'o ta dɛ an ye wajurukɛlaw de wele ka n'an waju Safi balo ala tɔgɔ min b'a da kɔnɔ o de y'an tugu a nɔfɛ wa an bɛ sa a nɔfɛ fana ni min ye bi a nisɔndiyara kojugu jama bɔra fan bɛɛ fɛ Safi balo kɔni dan t'a la n t'a dɔn n bɛ min fɔ Safi ye quoi a don oxygène n bɛ sa u nɔfɛ bɛɛ ko bala la Sise a don tigi yɛrɛ n'o ye makɔrɔ ye walayi n ka foli b'a ye kosɛbɛ denba ɲuman don k'ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye tɔndenw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ka foli b'u ye kosɛbɛ an ka ɲɔgɔn minɛ cɛla la mɔgɔ si ma to kɔfɛ wa an ye fini bɔ bɛɛ ye fini san fana hali bi ala k'an to jɛ la hali bi an balo den ka fɔ ni tun ye madame Sekara Bintu Mayiga ka taa se bala la Kulubali ka bɔ Bakɔrɔbabugu la ni tun y'ale kan ye o sen fɛ o kɔfɛ kɛnɛ in de va kun Sheikh Konate Takala ka bɔ Kayi Lomba INSS directeur ale yɛrɛ tun y'a kɛnɛ de va ye a ye kuma min fɔ an ɲininkali la Sheikh Konate kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sheikh Konate ne ye INGC directeur général de Safi ka tɔn mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka se ma ko u b'a fɛ ka tɔn in parrainage di yan olu de ka ɲɛnajɛ ye bi ye ka tila ka ne yɛrɛ fana ka yɔrɔ choisi k'a fɔ k'u b'a fɛ ka kɛ yen nɔ ɲɛnajɛ in parrainage tɛ ne ye tɔn yɛrɛ de parrain ye quoi ne ka baara ni mɔgɔ minnu b'a dɔn an ka baara ye jeunesse ni sport de fɛn fɛn farikolo ɲɛnajɛ ye an ka baara ye o de mais nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ nin tɔn sugu parrain ye n'o ye wajulu yɛrɛ ye vraiment ne nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kan bi o yɛrɛ de ne fari tɔ fɔni baara min de don ala ɲini baara de don Ablaye ne nisɔndiyara ka da fɛn caman kan parce que n y'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ hadamadenw n'aw bɛnna ko la aw bɛ se ka ko dilan n y'a dɔn sa k'a fɔ n bɛ tɔn in min parrain la muso minnu don u cɛsirilen don bi jama bɔra ni tile farinba in kɔrɔ n y'a mɔgɔbaw fana y'u nɔfɛ alimamiw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw n y'olu de y'u nɔfɛ u ni mɔgɔbaw de fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo vraiment o de ye ne nisɔndiya yɛrɛ kosɛbɛ hali ka da aw fɛn fɛn kelen kelen n'a bɛɛ fana sera kɛnɛ in kan wele min bɛ ne bolo waati dɔ sera san maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ Mali tɛ se ka kɛ foyi ye n'anw yɛrɛ ma Mali in kɛ min ye. An balo den ka fɔ ni tun ye kɛnɛ in de va kan Sheikh Konate Takala a kun fɔlɔ la an ye kuma di Safi yɛrɛ ma kɛnɛ kan Safi balo a kasira ka yira k'a fɔ ko kuma t'ale da o kɔfɛ a banenkɔrɔ kɔfɛ an tila ka gɛrɛ la ni ka kɔrɔfɔ d'a ma kosɛbɛ ka lɛ gɛlɛ janya a ti dɛsɛ a kɔrɔ Safiyatu balo Safi bɛ ale yɛrɛ min ko in bɛɛ lajɛlen sababu ye a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Safiyatu Balo ne ye animatrice ye radio oxygène na Bamako yan an bɛ Alahu subahana wa taala wale ɲuman dɔn kɛnɛ kan an bɛ an ka 8 mars kɛnɛ kan parce que diɲɛ yɛrɛ danna kanu de ma min ye ne ka kanuba jɛrɛjɛkulu ye n'o tɔgɔ ye ko Maya Bulon minnu kɛn bɛ ka club sigi n tɔgɔ la u bɛ n dɛmɛ émission yɛrɛ réalisation na u bɛ n dɛmɛ ka sababu yira na émission ko in na olu de ko k'u b'a fɛ k'u ka 8 mars organiser mais olu ka 8 mars olu t'a fɛ ka kɛ dundufɔ ye olu b'a fɛ ka kɛ wajuli de ka ɲɛsin musow ma n'an ko an ka sariyaw ka d'an ma an yɛrɛ fɛnɛ ka kɛta ye mun ye f'an k'o dɔn baara in taabolo kɛra o de kan filɛ o kɛnɛ de kan. Safi kɛnɛ in kan e ye mun ye n'o diyara ye kojugu. I m'a ye kuma dira ne ma ne ma se ka kuma ɲɛji bolo nisɔndiya ɲɛji de don mun diyara ne ye o de ka fɔ musow bɔra i tɛ miiri quartier si la Bamako ni musow ma bɔ quartier min na nin tile farimanba in kɔrɔ depuis 14 heures musow nana ka na yɔrɔ bɛɛ fa musow bɛ yɔrɔ min cɛw bɛ vraiment kuma yɛrɛ tɛ ne bolo nisɔndiyara dɔrɔn de ka tɔndenw fo k'u fo bonya ni karama la ne ka parrain fɔlɔ n bɛ foli d'a ma Sheikh Konate INGC kɔnɔ a ye fɛn bɛɛ de kɛ pour que nin ko in bɛ se ka ɲɛ n ka marraine ye mama oxygène ye Lala Sise Bakɔrɔbabugu la n bɛ foli d'u bɛɛ ma ka tɔnden bɛɛ fo u y'a dɔn k'u bɛ muso min nɔfɛ k'o muso o tɛ fɛn wɛrɛ fɛ ala ko kɔ donc o siratigɛ de la olu yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ u b'a kɛ wajuli ye donc o ye bonya ni karama min ye dan de t'o la n b'u fo hali bi ala k'an cɛya ala k'an bɛn kelen ma. An balo den ka fɔ ala k'o dugawu minɛ Safiyatu Balo nin kɛnɛ in kan maa t'a lakali ye f'i tun ka y'a kɛnɛ kan u ye kɔrɔfɔ di madame Dabitaw ma Aishata Dabitaw ale kumana maaw kasir'u ɲɛji la musolakaw u ɲɛnɛna cogo min na an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a kan o ye wulikajɔ min kɛ ka jɔyɔrɔ min di musow ma a da ser'o ma maa min yɛrɛ minɛ i ka ɲɛji la Safi yɛrɛ a kɛra bonya ni karama ye
fan bari le fembe ka bunya yira be bara mina ka se ka timina jambe dugo ke ka faruka ni bara yi ala kan nyona yakubaya ni ka damene ni ngana ka kunjele be ken so yira sin fe abeke ka puma so mi yere no ya so no radio oxygene nyeta bada ala ka sabati yarabi ala nyina da kira to na sanjama ka jani ka tima ufana ka ambe dugo ke ala ka keti ala ka ambele gele tunyo mbolo nambura yi mi ka fo jakulu do ino association maliga bonno wala uluyi wuliga jobba ke ubutoka mo nyena tomo sankona na wuliga joke nyena tomo ni okumu na kata mado katulu nyena tomo jabana kona kana trofe duma ukere ka do ka fo kere na karite menina mingera memorial murbo ketala o sebe bon ko konena segu ka ufe we mami nyena tomo ye abibu kone we ale sugana le mi fura kelkelai na be frafin fura ka se ka mo fura ke yirila we ale sugandi jonjon nunu dile ko fa kera bonya baye ay nyin galita ni ganye sama abibu ko ba mi fo ofle نتكو الحاج بروفيسور حبيب كوني grand guérisseur international نرا بانغنا سيغدو كونو الحمد لله زيغرو كراسيكو بلينغنا بروفيسور بي ام ميمورال مرو كيتا كونالا ايبي منامبي سو مي سيان نيكا باراي فرافي فرابولي كماليون فراكه على بركه لبي ان لاكو دونا سيغلي بنغا دوكونا سا دوندولا mbala ka telefoni sonine soro nyata mo ko mana fe sante mo ko mun don ko lu yi association malika bon nokola ko lu yi mo yi ku nana segu ka bi tile sababo ko be ka recherche ga segu marakono ma mi ni baraka jirila adama do nga kenya siraka na dara kenaka ne sikatala ko se ko nyini ka duma ku ye segu kongo bakko fe banya ko mamnu fora uye ko mo saba la talaka o tende ku ya soro nga jiru kam ma kenya lu maliko no ko chayara o kuma ku ba fe kanane bamako memorial murba keitala ko kana medaille di amma ka jira ka fanye baraka mali bay ay baraka farafinaye sabu kam mo kenya alaka deme kono ka bobana gelawna kwanyo ke wo deranye fana nga mobilita o robbe ka wuli ka bo seku ka do bamako yang o de zea abibu ekelega jonjon soro ya mene chugudi jonjo nyamna ni mbolo fly ka barka da ala ye folo ka barka da nga bang bawe ko fa ka barka da nga karamugo no nyero karamugo radiyallahu ta'ala anhu seku bako seku banye chekele minyi ala kalbandiya krengere ka di ala ka davion ma tawhid no ala kalbandiya an wolo de kono ka doni kala nya kono ka so adenga muhammad habib haidara nu kam ko kaw o de ne to da ayerela ne lamuna ale ka so ayengala ka dugo kanye kan labla an ga so ka wuri ka ngunda murtanika ka qur'ana kala ngai ka doni nyini ka tlaka boy kana shekana ahmada hamahullah adenga muhammadu ul sheikhna hafizahu allah wa ra'ahu o bunya barka an ziraye ul labana ka do franga ko ka dugo kanye ka jirana ame baramina an maliyan lafiya jirla an qur'anuna o de kama o farfanno ne sodiya ni jonjo drama o kore ko sirifu ye baraminge ka dugo ke anya ko dugo minana o jaranya ko sobe ni jonjon ni ya folo ya walba jagullo de lega jonjon di ma mini nu tatikele walma ni jonjon folo ga di mare ni de jonjon folo ni flanae ba fo mo les jeunes premiers de Mali olu ye jonjo dina ma seku mere bayere mam bamba wore de kera o kunya ko dinne ma mali o moro kalama o ni vlana de na tuku o lanyine alaka deme undo ka fo ko ne be benye don na ote qur'ana ko te ko fo ka kulzi ilmin alimun don bo do ba do bi sanfe an garibu de an gara mo be ka seku fatew nya ko mo bono de an kala ni jonjo ni ngara nga jonjo flana ye mali kono ka jira mali ona minu sikalendo anna furakola ay wuli kana akana yere furake an yuru notable alaka deme de do sabu wati alabi jono di aka jon cela mimi ka sobe ka jon de kuno mbo de kono ne qur'anu barkaye anga siro wuli ka jo bi mogo be kana takata na France jingimbali wallahi ne dona bo yam kana jojo mina minge muso do nana ko ale chebe ka fire France nana che kunungo katana tana pare kata fire ka sobu ka be ka bara minge chewnu nga opere prostate la be ko kisebo muso munu fana be nulu teka desoro abe ka wulo nugo ko ka je abe ka tasho ndo wuli ku jo o jiri nunu kama amba yini malife ka ndeme amse ka furenge ko mi pharmacie una maliye be ka se ka soro munu be France ya wole ku tarana to ufi ku to ya frime ko ne jiri gere avec adama de wuli ka jwa seka association ila judini ne o to nyama de malikono ko ka baraka ni jiri ne qur'anu yi ka adama don furaka ni fenye sharia nyina ni femi ablay iba soro dobe abi furakali ken fendo e akan nga sharati janaye dobe se ka fo ni tlobe dimi falishu ibo sogo tige ko shishi ko nyimo bi noya o yaro an nya soro fure ngai sharati janaye ka ke
ade baraka no ye donc se ka fi a wulu kungolo ibo tobi ko dun damalaka no se ko ke ngondo ke sharati jano ye anga to yir ko ilaji dini ko ka baraka ni dine ka frekali jirani me ni jurumu ta ko atanye on baraka no de alaka sharia ko insha Allah o kuma ne o nyema ye malikono o nene ye professeur salon katlaka soro nyine ay niso dia ka do ka fo ngaramo manneke ñer karamo modde manen neke cheikh ahmad hamawla dewna modde no lahay o man neke ye dalu min dia sikatala professeur anga jamana kono la do bi jonjon soro ni ñongo la do rebe olu bita jonjon ñini de ka mo ci sango ka sega jonjon ñini ga soro kan ita inte o doyre ala kale maniye ngamina ngali alala wallahi billahi tallahi ni association ne ma to me yaro doni ko tede ma to me hali communiquer wala telephone sunena nyata ne ere ablay wele kan ko shiri ngo ma do bo me mo kana amenyo no amenaw ngone ti do namara kula de do na mene fe ko luye association malika bo nogolay ngwera ko be chugodi e ko chedo ke bu do bo ko mali ondo o ka tombe singa ko barakala nyina mawdo mo ablay a sega sega de ere de ko ne makone kaddu ki yu sega sega ku be baraka kutebe bi ma nyina mo nyini sanwosa ne jena ne ay ko troka ne kenenga kana junyo dia bonye kama maliyon ka se ka doko mbe baramina u ka mina nu bolo fly u ka neme anga se ka sansuro inshallah professeur yi jonjon soro sali kona la mo grina i to foli abibu kone chama yirila ka fokulu kumbi ye jabaranu sanfela no Sebu TV ka soro olu yere kuntaro ubini ye fo iyele kene kan akera machama bolo balla ko bay mo grina e ka kene kan aye ka chugudi ala ka psamandia do de deranya ko sebe sabu mo ko mako amene chenye Seku TV la doko anye siro do mi ko siro wuli ka jo chen nga sebeni baka ka nimuru baka ko habibu kone alhamdulillah inna ne diranye bon ko girna nga ko sebe chama nga nimuru ta misika sika ka o de 76 27 38 90 walma 66 79 36 23 mani woni ka nimuru ta medaye ndiro la ku mako bana aw medgu mi ngona no sekuye ala sekuga barka duguye walju dameya on ru bangina olu seveya ka lamo o seveya ka kalaka o seveya wanga bara olu ka barka de bala o la ni de gube maka kana siga fiu ande sa bela ngaze minye ambu oke na ande sera mamina kana afle kwanga doni dogoya do ote ala de ma latike ka sabuka kamulo abla mi pakale vie ni banabato wulla nyono ni dogotoro de sera nyono abna marakala ngaw tuso nyono da datugu ko pati ku de sera abna segu dogotoro bi dese babla kana bomako segu ta seka datugu ko pati ku de sera madola o mana latike betende abta fo moroku do bina do tina o ma banabato ka do ko dogotoro ka doni ye aka seko dandi na aka seko kila ni makeneya a don ko alaba de maso no sonama ibaya bike ko ibaya ni chugomina mi malien be wele mi foli ka nga jamana kudige colonel Assimi Goita mba fo aka colonel chenani ka fara ayereka katlaga dugo ku ala ku me anguna colonel cheduri ala ku me anguna on se ko de do ka transition ko ala ka jamana nyewbulo am ben so jale do am dugo ka ala ko ka nyetaye malien nga ndega di nyoma fendo e be mali kono bi no e futne ani kele abamadi tlekele nga bi fa don fokata bapi ola neni so jara bi jama mi yang mebi bamako ya wallahi ablay adiranye ay farfoni aya do nyaado kambe baramina baranye nafanya maliyan ye mambe France Amerique Italie o ban wole dungo do ban félicité bi do kanye moko banga moko la wera be ka botel la sisa aya nga frata procédé de mala ablay a sigima to so kono kabita opéré parce que fratali kuruka nga bo amaseka bo moko kele de bani opération che ataraka ta nyingene ka yan turu ka sama billahi akuru serla ka bo ay tilla Seku TV abaya teka kono we ka jira maliyuna on ye bara mi nyini malikono ala ya ndeme alakaba o ma able furo bene bolo halti samba feka o koli ka ke jiruye jiri munun ti soro ni ma akrengere ni moko jorala ibita nyini ko na yemandi ambe ka o furo dla nye furo fla labe ka ba olu jiru nyena ambe ka sabana labe banangoro insha Allah amna malien be wasa jiri la jiri o jiri be ko biska adama de kene an feya an to jiri munu be no ti ambe ka o be samaka na kelengele ay munu kala sumaya ka koko ka maraka tension ka
an ye minnu kalan mɔgɔ mulukulen kan ani bugu b'i ɲɛ kan c'est à dire bana minnu sidɔnna min ma sidɔn an bɛ k'a jiriw kolo an yɛrɛ ka foro la yan bi inshallah o ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ni maliyɛn bɛɛ dɛmɛ. nin waleya min taara ka ɲɛsin ma bonyana ka sɔrɔ i ma ɲɛɲini n'o ye baara ɲuman kɛli sababu tɔnɔ dɔ ye bi ni dɔ furabɔlaw kuma fɔra dɔw b'u ka radio yɛrɛ datugu dɔw ko furabɔlaw y'u tɔɔrɔ k'a fanba bɛɛ kɛra mɔgɔ tɔrɔnpew ne bɛ mun wele bila ka ɲɛsin furabɔlaw yɛrɛ ma maaw kana bɛɛ bɔgɔ bere kelen na. Abdullahi ye kuma kisɛ yɛrɛ fɔ min min fɔ maliyɛnw ye ko dɔ bɛ sen na bi furakɛli ani mɔriya ani domaya ninnu ni min dɛsɛra ko dɔ la o b'a ye k'a fɔ adamaden kamana gannen mana se maa ma dɔrɔn i bɛ dɔ sɔrɔ a bolo o ye mɔgɔw ka hakilila caman ka faamu ye o de kama caman donna nin baara ninnu na nka Abdullah anw da tɛ o ye ne mɔla Habib fa rahimahullah a ye déjà garimajɛli kɛ faransi o kɔfɛ a nanen a ye kalan dɔ kɛ o kɔfɛ a ka baara tun ye cikɛ de ani furakɛli ka mɔgɔw furakɛ jiri la anw y'a tiɲɛ ta an ka so de ka lamɔ n'a ye ka kuranna fara a kan ka sɔrɔ ka baara kɛ an ma ta kare kɔnɔ an y'a ye bi tile in na caman de bɛ yen surtout réseau tile in na ni maa min ye fayida bila WhatsApp kan ko n'i ye nin zɔnɲɛ kɛ tan o dɔw bɛ t'o fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'o kɛ nbala kɔnɔ ka yala k'a feere a bila maa minnu bɛ t'u yɛrɛ kɛ furakɛlaw ye k'a sɔrɔ i tɛ furakɛla ye a dɔnni t'i la alikiyama kungo b'a la ni adamaden ma siran ala ye i bɛ sɔn ko bɛɛ ma maa min yɛrɛ kɛ mori ye k'a sɔrɔ i tɛ mori ye alikiyama kungo b'a la e bɛ ka adamadenw bolo fɛn minɛ e bɛ fɛn min d'u ma o tɛ foyi ɲɛ o ye e yɛrɛ ni ala cɛ i yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ bɛ maloya o parce que i y'a dɔn a ma fɛn y'a ye n'a y'i wele k'a b'a ma taa i b'a dɔn a tɛ fɛn y'a ye nka e kɔni ye wari sɔrɔ ka telefɔni dun ka ban e yɛrɛ ko y'a bannen o t'a bannen ye yawma tubla sarairu fama lahu min quwwati wala nasr kuranɛ ko ten ko gindo bɛna bange alikiyama dɔ don gindo dogolen bɛɛ bɛna bange hakilila k'i ye mɔgɔ min gosi k'a ka wari dun alikiyama don a bɛna falasa e n'ale jɔlen ɲɛna n'i miiri o la i ka n'i yɛrɛ kɛ mori ye k'a sɔrɔ i tɛ mori ye i ka n'i yɛrɛ kɛ fura feerela k'a sɔrɔ i tɛ fura dɔn fura dɔnni tɛ se ka maa nafa f'i ka bana dɔn n ye fura dɔn o tɛ fɛn ye o i bana de dɔn fɔlɔ parce que ne e essence dɔn sisan a bɛ kɛ fɛn min ne t'o dɔn i yɛrɛ bɛna min wa bon essence dɔnna fo a bɛ kɛ fɛn min na fo de ka dɔn o tuma essence tɛ kɛ lanba la o n'i y'a kɛ lanba la a bɛ ka so ci o donc bana ni a fura f'i k'o de dɔn ɲɔgɔn fɛ ni taamasiyɛn o ye nin bana in ye i bɛ taa bana kalan a tigiw de fɛ a bila anw ye bana kalan bana sidɔnbaw de fɛ sumaya bɛ cogo di a bɛ mun kɛ maa na i bɛ ɲɛnamini wa i bɛ kɛ tan wa a bɛ kɛ tan wa an b'o de ɲɛɲini fɔlɔ a ka kan i ka taa bana ɲɛɲini fɔlɔ ma n'a ye nin kɛ o fura ye nin ye ni kɔnɔ bolila dun o fura ye nin ye ni cɛya lafura mun ye cɛya lafu cɛya lafu t'a dama bana ye o fɛn dɔ de bɛ cɛya lafu a bila ye sinon adamaden ye cɛya lafuli fu la o tɛ yen o sabu ala y'i da n'a ye ka ban o tuma na i b'a sɔrɔ bana dɔ y'e minɛ a kɛra kooko ye o de y'i joli nɔgɔ pour k'a faamuya kooko ye cɛya min lafu e bɛ cɛya fura dɔ ma a tɛ foyi ɲɛ a ye f'i ka kooko in de bɔ a joli la n'i y'a bɔ a joli la a bɛ se ka nɔkɔrɔ la dɔrɔkuta ye maa min hakili yɛlɛma e nana fata wusula dɔ ma i ye fu de kɛ fo a joli ka ko de o de kama mɔgɔw b'u denw bila ka bɔ jamanajanw na ka na dɔrɔku ye minnu joli tiɲɛ an bɛ ji k'u nun kɔnɔ u bɛ sigi miniti 45 a bɛ dɔrɔku sama ka bɔ kunkolo kɔnɔ i yɛrɛ jɔlen ɲɛna f'a hinɛ b'i minɛ ne y'o kunkolo ko ten k'o ka taa wala k'o wusu o bɛ ɲɛ wa k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a fɔlɔfɔlɔ an ka siran alahu ɲɛ furabɔlaw a ye siran alahu ɲɛ ne ka kuma tɛ k'a fɔ n bɛ kuma n yɛrɛ kan o tɛ walahi n'an siranna ala ɲɛ an bɛ sutura siranya ye jumɛn ye san mɔgɔ nana problème d'i ma bana kan e t'a dɔn a fɔ a ye karisa tiɲɛna ne tɛ nin dɔn a ka taa diɲɛ wari kɔ walahi n'i bɛ tile kɔngɔ na ka n'a wari minɛ a man ɲi i ma n'i y'a wari minɛ min b'a kɔfɛ alikiyama don ka jugu bi kɔngɔ ye quoi banabaatɔ kɔni n'a nana e ma n'i ko miliyɔn kelen a b'a d'i ma o parce que tɔɔrɔ b'a kan n'i ye bɔgɔ d'a ma fana a b'a min mais e k'a si dɔn ko ne bɛna fɛn min di nin ma n bɛ k'a namara de ko fɛn dɔ ɲɛ bɛ n na ne ɲɛ tɛ fɛn min na n'o ye Alahu Taala ye ɲɛ tɛ ala ye mais ala bɛ mɔgɔw ye o tuma n b'a fɔ moriw ye k'a fɔ furabɔlaw ye k'a fɔ jinɛtigiw ye k'a fɔ soma bɛɛ ye maa maa bɛ yen ko adamaden bɛ s'i ma a ka hami na n'a nana s'i ma hami min na min dɔnni t'i la i k'a kɛ ala kama i k'a labilagi i b'a k'i yɛrɛ de hali ni ma da laharako la a ka wari minɛ k'a dun ma nin e tɛ sanni ma lebu o maa joli tun bɛ a bila i bi minnu dɔn minnu ye sanga sɔrɔ furako la mali kɔnɔ yan fan bɛɛ diɲɛ bɛɛ ko k'u ɲɔgɔn den n'u u ma sa dɛ u ka ko banna pewu fo mɔgɔw bɛ tigɛ su ma mun y'a kɛ u balola nkalon de la nkalon taara turu cɛ nkalon segintɔ a y'a sɔrɔ a tɛ se ka maa sɔrɔ bilen i t'a tobi mɔgɔ gosi segintɔ b'a sɔrɔ mɔgɔw y'a ɲɛ dɔn a baba ma donc balo ni cɛ ye walahi i bɛ sa cɛ ka kura ti dɔn sabu n'i ko sukaro n'i y'a di mɔgɔw ma fo ka t'i sa sukaro don mɔgɔw b'a fɔ sukaro don a tɛ nkalon t'a la nka ni sukaro feere k'o ye kɔgɔ ye minnu y'a nɛnɛ u selen kɔ so u b'a fili
parce que masa ko kama est-ce que to diga sugor ke ba fi lu wasamleya donc amba ke mi anga sabali anga sira Allah ta'ala nye anga baraka ni ala kele bandi doni anga sira ala nya anga barola chufe ani tlefe chama nga numéro ta meseka seka o de 76 27 38 90 walma 66 79 36 23 neni aw ala kankana ala katiba koso o midai kene kan akira begi ke ni so yira ambe dugo ke ni ko tomona nyefe kasega ma nyena tomo ka keta wala ni kechugo la abika so ni ka ma chama chimina ja ala ke ni wena ucha no to dobo warbo ka fo kwa ka nyini ka doluma ka soro ni te kata chinka ukora ki ka keta udone ni chara jamana konana chesri babu chaya ala ko klasa wati na morai amta jamana ko kana na momet so ke mumbe bulu ankra mogo skata amta jamana ko ka amta reçu la amala dona ka famille reçu jamana aleni États-Unis jamana ko kon be ko nyangere bo nyona bide ko jibulu mena wol mer noire ayala ka famille États-Unis ale kele ga mina dono drone ko lutume mun salola do frane tebena na sanfala la mi reçu kele ga choko ne wuli ga joko ne ka skan drone ka tanga yerege on no gon fe jona mi reçu ale la sigde mi États-Unis wula ka bataki ko ne ka nyesi États-Unis ale marabama ka fokube wuli ga job na ni watina ni roko fele na ko le ba nyinu fe ku ga jo 100 ko note ko bonebnu usane akola donala namura mna farafina amala don ka fo mi e gabonga fe batun kasara do na fuko feri le kon kera kam ni do franje temenena ayira la ka foka alisa ko mi e shu e no fruye ko ulu kon be ka soro kuna araba do maskal kletan duru ko matan duru bonyango ko ulu shu kon yira ko wa ko wulga jobo sena alisa kasaka nyinu ka ba ko machama be munu kon nyama tunendo amta Nigeria amadona ka famille Nigeria ka fe mi train aleni bisu de ko ulu ko nyon soro fo ci wora na fo ko accident min kara sababu ka seka ma woro ko ulu ko kasara nina ka ma bisu nani ka ulu se ko jogi ay la ka fo mamun jungra sa ko ma famba ko ni bisu ko no mawre na mbore amta ko na ka fe amadona ka famille ci la ka do min to ko Musa Asei Kesira ko ale ko ne ma sa ko bi domina ko bi sambi wor an shigena ko musu tan fla de babolo ani den kema ani den flan ay la ka fo ko mi ni ci la ka ko den fitini yere ko no lagarene ko obi san tambo yango de la o waka dembala korobalemba ko bi san biduru la ni ma ko flen yere ko modin ko na kuru kara brajele franya ko apta modin ke maduru ani biulun fla ani shegina ko kam domna bi ko basfota ayra ni ko na aya ka fuko ale ka furla kami asanta ani wolon fla ko ale furuke o kuma ko ale dugo ga sa ala kan ni nyona chaman wa mo ko chamaye ankra mo ngai ko formu sa jwana ko ala ko da chini ni mi fole fleni ya sege abe soro maigala kado walba dumbela kado walma turla kado walma sisela ka walma tangarlanga walba borela ka bisoronde walma kamarala ka ame dugo ke yarabi ala ka klin manama anga jamana kasije jamana balele malaka basigi awniche kuna funu faranyonga sira siribe umu dambele momet sama ke abla